kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta Sidibe dɔnkibaru labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi donya in na araba juillet kalo tile 18 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Dunanjigiso Layiko Amitié Bamakɔ yan ale ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila a bɛ weleweleda kan fɔ ka ɲɛsin baarabolo ma ni o bɛɛ fɛɛrɛw ko fɔ minnu bɛna sigi ɲɔgɔn kan n'o bɛ ɲɛtaa sira walakatali ko fɔ n'u ko ma bakuruba fɔla ko CRED a ŋaniyasiriw ka walakata ka taa bɛɛ fɔ san 2040 ma. Diɲɛ tɔnba ONU ale y'a ka kɔnɔguwan a y'o dankɛnɛmaya kunungo k'a jira k'a fɔ ko ndaragili minnu bɛ ka kɛ adamadenya sira fɛ siyakuluw ka kari ɲɔgɔn na ko a su bɔta a cɛyara kosɛbɛ wulikajɔ ka kɛ dangasigi a kow la. Yaasa maaw bɛ se ka wuli ka t'u ka carte d'électeur ka taa olu ta cogo min na gouvernement Mali tɔgɔ la ale ye wulikajɔ kɛ tile 2 ka bɛn'o kan nabila baaratɛgɛ minnu na wa a bɛ sara maaw ye. Yaasa maaw bɛ se ka t'u ka kalata sɛbɛnw ka taa olu nɔfɛ cogo min na dɔnkibaru la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnni la. An bɔra ko de fɔ sisan daani na dunanjigiso Layiko Amitié de Bamako ale ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila kunungo a bɛ weleweleda kan fɔ ka ɲɛsin baarabolo ma baarabolo in u k'ale de ma stratégie nationale de développement poste bakuruba fɔla CRED ɲɛtaa sira o ɲinitɔ de don wa a ŋaniyaw a bɛ ka siri ka mɛriw ka bɛn Mali kɔnɔ san 2040 ma. A baara dayɛlɛ a kɛra minisiri fɛ mun ɲɛsin bɛ wagande kɔnɔko ani sɔrɔbolo yiriwali ma Dr Bubu Sise. Diɲɛ tɔnba ONU ale y'a ka kɔnɔguwan a y'o dankɛnɛmaya kunungo wa a jɔrɔn bɛ kosɛbɛ dɛ k'a sababu kɛ ko balawo minnu bɛ ka kɛ jamana camancɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti mara la ko a su bɔta a bɛ ka cɛya k'a sababu kɛ siyakulu olu ka kari ɲɔgɔn na o de fanga bonyana kosɛbɛ a nana ni subɔ min ye a ɲɛfɔ man di dɛ maa 289 olu de nin tora jamanaden kana bilalenw minnu ye civiliw ye olu de nin tora nin na san 2018 bondakun kan kulu min bɛ n'u ko ma ko Haut Commissariat o ka maa ɲɛyɛlɛkɛ o de ye nin kumakan in k'a dankɛnɛmaya k'a jira k'a fɔ ni jamana fangamarabagaw ma wuli ka jɔ kɛ ko a su bɔta cɛyara jamana camancɛ bolo fɛ kosɛbɛ k'a sababu kɛ u y'a jira k'a fɔ kari ɲɔgɔnna minnu n'olu kɛra ni nin bɔra olu la u taara fɔ 77 na wa 66 olu cɛla olu yera Mopti mara la wa 49 kari ɲɔgɔnna olu yera mɛkalo kana bila an bɛ donni min na i ko bi Haut Commissariat mɔgɔw ko dɔ ka kɛ n'o tɛ a man ɲi u ko donsow n'o ye chasseurs ye ani kulu minnu bɛ n'olu yɛrɛ tanga kulu ye n'u k'olu ma milisiw dɔgɔnɔ olu ka sira fɛ k'olu de bɛ kari ɲɔgɔn na sanga ani waati o waati kelen na fɛnɛ mugujugukila jatigɛ wale kɛbaa dɔw ka kulu bɛ k'olu ɲuwari n'u k'olu ma bakuru fɔla ko GSIM olu fɛnɛ ye mugujugukila jatigɛ wale kɛbaga waleya cɛjugu kɛbagaw de ye minnu bɛ jamana a camancɛ bolo n'o bɛ ka maaw ɲuwari k'u dɛsɛ u ka taa ni ka seginw na k'u daraki n'a fɔra ko nin fɛnɛ kana fara o kan ko a gɛlɛya fanga bonyana wa ka maaw lajɛ k'u ɲuwari ka sin ka t'u fa ka maa dɔ jateminɛ u ka taabolo n'an ka taabolo tɛ kelen ye ka sin k'o fa an siga bɛ dɔ la ko ni Mali ngolomasiri tabaw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ka sin k'o fa ko kɛmɛ maaw taabolo ye ko jamana fangamarabagaw ka wuli kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalata ɲɛkɔrɔla na n'a bɛ jamana ɲɛmaaya sigi kalata kofɔ n'a ta ko fɔlɔ bila bɛ ka juillet kalo tile 29 nata kɔnɔ o bɛ se ka kɛ basigi la cogo min na. Yaasa maaw bɛ se ka telun cogo min na u ka t'u ka kalata sɛbɛnw nɔfɛ jamana fangamarabagaw u ye tile 2 kan nabila ni an ko ma k'o chômer yaasa maaw bɛ se ka taa cogo min na ka t'u ka kalata sɛbɛnw nɔfɛ wa a bɛ chômer a bɛ sara maaw ye tile 2 in juma ani ntɛnɛn dun yaasa maaw bɛ se ka t'u ka kalata sɛbɛnw nɔfɛ ka t'u ka jamanadenya hakɛ ka se ka to o waleya cogo min na u y'a tile 2 tɔgɔ kɛ ko jamanadenya tile 2 n'o ye journée citoyenne ye a kɛ kun ye yaasa jama bɛ se ka bɔ cogo min na ka wasa kalata ka kɛ a ka kalata wasalen ye bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ni mun ye wa a ka kɛ kalata basigilen ye laɲini ye o de ye jamana fangamarabagaw fɛ. ONG dɔ bɛ yen Espagne ONG de don k'a ma Proactiva Open Arms olu bɛ dɛmɛdonɲɔgɔnya siraw de ta ka ɲɛsin adamadenw ma u bɔra muso dɔ kan muso min n'a bɛ nina ani su 2 minnu tora u ka kanon kɔnɔ n'o ye kulunin dilannen ninnu ye ni a manalama don kununko Libi ji kɛrɛkɛrɛ da fɛ
wa jalaki tigɛ kɔni sira Libi ji kɛrɛkɛrɛda wolomasiri taaba kɔlɔsilikɛlaw de ma k'a fɔ k'u ye muso ninnu kɔni n'u dakan de to ɲɔgɔn na. Olu ko ayi o tɛ, olu ka baaraw kɔnɔna na u ka jatidenw ma boli u kan ni. Sudan du Sud gouvernement ani banbaganciw n'o ye rebelles ye olu kɔni bɛ balawujugu de kɔnɔna na dɛ. Balawujugu min n'a laban u bɛna bolonɔbila sɛbɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ ɲɛbila bolonɔbila sɛbɛnba a bɛ o kofɔ mun n'u bɛna fanga tila u ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛnkan sinsinnen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn juillet kalo tile 26 natɔ ma u kɛrɛfɛ jamana min bɛ n'o ye Sudan ye. O de ye ni kibaruya ninnu dangenema. Ni bɛ dan sigi an ka bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase ne Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati kelen radio kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma. Aw ni ce maraka faama ka journal Bambara a lamɛnli la n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn ani ziiriw ani poyiw a bɛ taa malizoom.net sanfɛ ale ye kunnafoni disira ye cakɛbara bɔlɔlɔ sanfɛ n'an ko ma journal en ligne n'aw donna Google filɛwo ɲininikɛyɔrɔ la n'a y'a kongo k'a sɛbɛn malizoom.net a bɛ a jataraw ni a sɛbɛnninw bɛɛ lajɛlen ye. Aw ni cɛ ka kulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan Salaw Mamadu. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.